Kadija, an ce, baasi t'i la kɔni, i ka kɛnɛ, aba. An ce kɔrɔ Zayidu. Sare. Aba. Kɔrɔ baasi t'i la? Ne bɛ Ala tanu. Nba. A ka di? Ne tun mago de b'i la. Ne tun mago bɛ nɔgɔ dɔ de la walasa n ka se ka taa kɛ n ka nakɔ la. Sare, ni kunun o tun don, n tun bɛ se ka caman d'i ma walasa i ka taa don i ka nakɔ la. Nka an bɛ yɔrɔ min na sisan, Sare, nɔgɔ min bɛ ne bolo a tɔni man ca dɛ. A ma ne yɛrɛ ka foro kɔnɔna bɛɛ labɔ. Kuma tɛ k'a fɔ ko n b'i sɔn a la. Baasi tɛ Zayidu. N y'i ka kuma faamuya. Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Ami, ami, ami. I ma Fali lajɛ? N ma se ale ka yɔrɔ. E ka tɛmɛ ale fɛ yen. Kabi kunun ale tun b'a la k'ale tilara nɔgɔ don na. Yaasa n'a ta tɔni b'a bolo yen nɔ. N y'a faamuya. N'a kɛra cogo min. Baasi tɛ. Kadi, ne bɛ sira ɲini. Aba, u b'a mɛn. Kadi. Aa. Sɛgɛnnafiɲɛbɔ, o bɛ kɔmɔsuruku k'a ja koyi. Yɔrɔ dɛ. Awɔ kɛ. Ne ko, Sare nana mun na yan? Sare ta nege bɛ mɔgɔw la wa? Nɔgɔ diko kuma fɔra dugu kɔnɔna na, Sare y'a kɛ i b'a fɔ k'a m'o mɛn. Ka sɔrɔ ka wuli mɔgɔw deli la an da la ten. I jo b'a la o. Sare jogo ka jugu fo k'a faga. N'o tɛ ne ka nɔgɔ min filɛ nin ye, a bɛ ne ka foro don fo k'a tɔ ba to. Nka a dili y'a ma ani fɛn bɛɛ de ka kan ma. N ko, salon, tasuma mɛnɛ la a ka Sare ka foro la de. Hadamaden ŋaniya, n'i ko mɔgɔw ka su tɛ ko, i yɛrɛ ka dugu tɛ jɛ o. Yɔrɔ ne y'a f'i ye ko ne bɛ kuma, i ka kuma kana to ka yɛlɛ ne ta kan. Sisan n bɛ n ka kuma la, i ka kuma yɛlɛnna n ta kan. Ka di e yɛrɛ fɛnɛ sa, i ni mɔgɔ yɛrɛ tɛ ɲɛ kuma na yɛrɛ. Ka di i yɛrɛ fɛnɛ. Manu. Oh. Sɔgɔmada in na, an tun bɛ ka sɔn dɔ lamɛn. Ala. N ko cɛ bɛ s'a ka baara la de. A dɔnkilida togo. Ala yɛrɛ de ye cɛ in kanu don ne la quoi. Ka di dɛ. Ɲinɛ kɔni. Ne bɛ fɛn bɔ n ka gan na. N ma deli ka min ɲuman bɔ a la. Ganforo in b'a la ka wala ka taa don o don ka taa fɛ. Kuma tɛ, nɔgɔ min donnen filɛ a kɔrɔ nin ye. Kadi, mobili bɛna jɔ de. N b'a cɛ. N bɛ bɔrɔw fa. Lala, ne na n ka gata nin jɔ. I b'a dɔn dɛ. Nin wari in bɛɛ sɔrɔlen kɔfɛ, Kadi, ne bɛna muso filanan de furu. Ko jumɛn? Muso filanan. I bɛ k'a fɔ ni da min ye o, a sera i dusukun na kɔni. Maa bɛ kuma i da la ka sɔrɔ a ma se i dusukun na wa? Ala k'i ci. Ni n tɛ ɲinɛ fagala k'i kɔnɔ, k'i faga, i k'a fɔ ma tu. Kadi, hali sini, ne ye kuma fɔ min bɛ ne dusu kasi Kadi, n bɛ muso filanan furu. Munna, cɛ ka dɔnkili jara o ye tiɲɛ, mais cɛ yɛrɛ jara e ye, o kɔrɔ. Han? Ne ko n k'a diyara n ye. Ani a kanu bɛ n dusukun na, o ye kelen ye wa? E ma fɔlɔ nin na o. Kadi, e ma fɔlɔ nin na. N'i bɛ kuma, i bɛ kuma walawala de. O y'i da sago de ye. N'o y'i da sago ye. A tɛna kɛ ne de ye ne furu. O kɛ dɔrɔn an k'o ye. Baasi t'a la. N'i m'a kɛ ni n t'a kɛ, an bɛna ye. Ne ko Zayidu. Han? N bɛ ji dɔ sɔrɔ bolo yan. N ko ne ye n ka ji bitɔn bila n ka foro da la. N mago sera ji ma, n taara n ko n bɛ ji ta k'a min. Jinɛ de y'a ta wa? Wɔkulɔ de y'a ta wa? N ma kɛ Ala ye k'a dɔn. I b'a dɔn dɛ, Sare. E bila ka jugu kojugu. I bila ka jugu. E cɛkɔrɔbatɔ bɛ se k'i ka ji bitɔn bila ko o jinɛ y'o ta. Zayidu, ji ko ma se ni ma sa. Ni ji b'i bolo, ji di an k'a min, a banna. Ji foyi t'an bolo yan, ji foyi t'an bolo yan. Anw ka tilelikɛ ji de b'an bolo yan. Sare, n'a ko ji tɛ yen, ji tɛ yen sa. I fɛnɛ sa. Ayi, aw ta tɛ jiko dɔrɔn ye. Zayidu, ne y'a lakɔlɔsi e la. Ni ne mago sera fɛn o fɛn ma e bolo, i b'a fɔ k'o t'i bolo. N nana nɔgɔ ko la yan, i ko nɔgɔ t'i bolo. Ji dama maa b'i maaninfin ɲɔgɔn jɛ ji la hali kafiri tɛ sɔn nin ma. Ne y'a dɔn ko nin de b'e kɔnɔ. Mun bɛ ne kɔnɔ? Sare e nana ne deli n ka nakɔ la nɔgɔ la yan sɔgɔmada in na ne ko ko n t'o di o ɲɛngoya de b'e la. Ne bɛ ɲɛngoya mun na? Kadi dɛ a fɔ Seyidu ye a ta de y'a ka nɔgɔ ye ne tɛ se k'e jagoya k'i ka nɔgɔ di ne ma. Ɔ an ni su ani fa tɛ juru sara olu ye kelen ye wa? O tɛ kelen ye. Han? Kadi nin fana ye kumakan ye wa? O tɛ kelen ye. Ne b'a ko dilan f'i b'a ko tiɲɛ. Ɔ ne b'a fɔ ko ji tɛ ne bolo o ma ne n ka ji m'an bolo an ka kelenkɛ ji de don. Ɔ ni ji t'e bolo. Ne bɛna taa min Seyidu. T'i min koyi. T'i min tile ka kalan. Tile ka kalan. Ne ma maa si ye k'i ni ji taara lahara. Ne m'o mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ. Ne y'aw ja aw ka ji kɔlɔn fɛn fɛn b'aw ka foro la a y'a bɛɛ lajɛlen ta a k'a kuru a k'a jigin aw kɔnɔ. Sare e ka na yan. I b'a dɔn. Seyidu dɛ muso ɲɔkɔrɔ ko min bɛ e la n'i m'a bila walahi i b'i ka ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Sare ne ko e de ye ne dɛmɛ ka n ka nɔgɔ ɲini wa? Ne ka mun b'e ka nɔgɔ ko la i m'a fɔ k'o t'i bolo wa? Ɔ n tɔɔrɔ kun ye mun ye sisan e bɛ tila ka segin ka na tuguni ko an ka mini ji d'i ma an b'o d'i ma cogo di? Ne b'e ɲininka o ni ne k'e ma k'e ka ji di ne ma o ne man k'e deli ji la wa? E mago tɛ jɔ ne la wa? Sare i t'a to an ka cɛ f'i ye e cɛ ni ɲɛmɔrɔ faralen nin i bila ko ka jugu kojugu. Ayi dɛ ji ko ma s'o ma dɛ o tuma an bɛ sigi la an mago tɛ jɔ ɲɔgɔn na n'an ma ɲɔgɔn kungo kɛ an b'a kɛ cogo di? E bɛ fɛ ne ka segin a ka siɲɛ joli ko ji t'an bolo i y'an tɔɔrɔ wa i y'an ka kelenkɛ ji de. Kadi ji dɔ d'a ma. Ne b'i ɲininka. T'i min sa. Ni ji tɛ sɔrɔ i b'o fɔ a banna ji ko sera nin ma walima e n'i ka jiw bɛ taa lahara de i fana ka sabali sa. Kadi i cɛ ko ma ko k'i ka ji di yan. Kuma jumɛn? O tuma e yɛrɛ m'a kuma mɛn wa? O ka ɲi ten sa ji filɛ. Sare a fɔra k'i ka ji d'a ma fɔ k'i k'a jugu sagoya minɛ. Kadi dɛ. A binna an kan. Sare a kɛra cogo di? Kadija jɔnni binnen kan? K'i bɛ bin muso kan. Seyidu kow ta ni hakili ye dɛ muso kana n'an bila ɲɔgɔn na ni Ala ni kira cɛ a b'a la ka nkalon jugu de ta k'a da n na. Cɛ sabali dɛ sabali. Sare e bɛna kɛ sababu ye hali tɛmɛbagatɔ tɛ min ka bitɔn in na bilen. Seyidu a f'i musonin ye walahi ko n'a ye nkalon jugu ta k'a da n na ko n y'a sara kɛ Ala ni kira ye. An yɛrɛ fana ye sara kɛ masa Aramani ye. Ala kana barika don i fɛ ko foyi la. Ala tɛ barika don i la k'a bɛ Ala k'ale furumuso in da a ma nkalon tigɛ. Seyidu an bɛ ɲɔgɔn dɔn bi ko tɛ dɛ. Tiɲɛ don muso kana kɛ n bolo n ye cɛ kana ye nka ni n ka ko bɛɛ lajɛlen n tɛ n ta lase walimuso ma fiyewu. A cogo ɲɛna e sɔn fɔra sigidalamɔgɔw in bɛɛ ɲɛna yan. Jɔnni ne ye? Ne ye maalankolon. Seyidu e de ye maalankolon ye e de ye maa piripara ye. N bɛ fɛn yir'e la hali garankɛ t'a da bakolo kan. O yira la. Jumɛn? O yira la. A t'a to n ka kelen f'i ye wa Seyidu i tɛ min kalama dɛ e muso piripara ne ma tila muso la ka se nin ma fɔlɔ. A kɛra cogo di? Nin tɛ Sare ka kuma ye dɛ nin ye e ka kuma de ye. I tɛ sabali. Ka sabali. Sabali dɛ. Ne muso nin piripara. E y'a mɛn ne da. E de y'a fɔ Sare ye. N m'o fɔ Sare ɲɛna cogo di? Ni e de y'a fɔ a ye. Ne yɛrɛ bolo aw ta ye maa kɛnɛman ko ye nka ne y'a sɔrɔ e ni musonin aw bɛɛ lajɛlen ye batara den kɔlenw ye tu n tigɛra aw la. Nin ye de nɔ ye. N bɛna fu siri kɛ nin ko in dan na o. Cɛbakɔrɔ t'a ka si a ka fugariya la dɛ ko ɲinɛ in kin da la a bɔra sisan k'i neni. E de kama ne ma sɔn ka kɛlɛ kɛ koyi. Kadi. Munna e b'a fɔ ko ne piripara? Sare y'a ka kuma de fɔ kɛlɛ kɔni m'a dabɔ ka ban bɛɛ lajɛlen bɛ a fɔ de bɛɛ lajɛlen bɛ i kɛlɛkɛɲɔgɔn dusu kasi kuma de fɔ a ɲɛna a ko piripara est ce que a ko k'e ye muso piripara ya? E yɛrɛ bolo ne ye piripara ya? Kadi ne tun bɛ fɛ k'e ɲininka ne ko jɛngɛni ye tiɲɛ ye wa? E tuma ne ye nkalon tigɛ ya? Nba ne b'e dɔn koyi. N'an ka taa. Ne b'e dɔn. I tɛ se ka taa. Kadi dɛ i b'a dɔn. Musa ne mɛnna mɔgɔ ye la Aa nka Zayidu ɲɔgɔn yeli ne famana ma dɛ. Zayidu kelen de. Zayidu n'i bɛ maa piripara ɲini, n'i bɛ maa lankolon ɲini bi bi in na, Zayidu de don. Danga bɛ Zayidu kɔ koyi. Dangaba de bɛ cɛ kun. Ni muso jugu i bɛ tugu ɲɔgɔn piripara piripara a tɛ se k'a k'a yɛrɛ ye kuma tɛ k'a kɛ maa wɛrɛ ye. N ko i b'a dɔn min ye ne dabali ban wa? Ne de sera Zayidu ma. Ne ko a ma n k'a ka a ka nɔgɔ dɔ di yan. N ko n bɛna taa kɛ n ka foro la. Sɛkinɛ, hali ne tun man k'o fɔ. Kana nin miiri diɲɛ kan na, Zayidu ma min fɔ ne ma. N'i bɛ maa jugu ɲini dugu in kɔnɔ yan, Zayidu de don. A n'a muso, Ala y'a dɔn ka ninnu bɛn ɲɔgɔn ma de. Muso ka jugu, cɛ ka jugu. Ni den sɔrɔla o kɔnɔ. O ye den jugu de. Ala. Kana i la nin bɛɛ la. Cɛ in, ja t'a la. Ja t'a la. Wari den don wa? Wari den ma. A ye min kɛ e la, a n'a ye min kɛ ne la. A ti mɛn a bɛ tɛmɛ sisan. Ja tɛ nin na dɛ. I ye min kɛ an b'o dɔn. Ayiwa baasi tɛ. Ne ko cogo min, ne b'i kɔ. Baasi tɛ. An bɛ k'a kɛ cogo min, nin y'a kɛcogo yɛrɛ de ye. Nin y'a kɛcogo ye. Wula ma se k'i to kungo kɔnɔ, maa tɛ jakuma dɔgɔ wuli kuma dɔ la. Tile yɛrɛ bɔra bi. Awɔ. Nin ye cɛ jitɔ dɔ ye ne bolo koyi. Muso jitɔ, o bɛ bɛn ni cɛ jitɔ ye. Allez, an ka taa, an ka taa. Fo k'a fili so taga sira la. I bɛ taa ne sɔrɔ so. Nin ye kolokolo ye. Kadi. Cɛ. A kɛra di? Kadi. I bɛ ɲɛ maga ji kalaya n ka sen digi digi. Ko cɛbakɔrɔ jitɔ. Kadi. Ko ne jitɔ wa? Jitɔ. Kadi. Jitɔ. Cɛba bolilen. Yafa n ma. N b'a kɛ dɔɔni dɔɔni. Kadi. A fɔ ko dɔ ma ne dabaliya bali ne la. Mɔgɔ si m'i dabali. A bɛ ban ya mɛn. Ne ko, e dun bolila ni cɛbakɔrɔ fila ninnu ɲɛ mun na? Kadi, e kɔni t'a fɔ ko mɔgɔ de tun don. I tɛ min kalama dɛ. Namakɔrɔ bɛ to ka minɛli kɛ kɔnɔna in na yen. Ni mankan bɔra yanni i k'a ɲɛɲini, i bɛ t'o ɲɛɲini ɲɛfɛ fɔlɔ de. N'i ma ɲɛ o ɲɛɲini kɔ, i b'i hakili sigi k'i tulomada mankan fɛ. Kadi, ni mankan dɔw balil'i la, i bɛ t'o ɲɛɲini ɲɛfɛ ka tila ka segin ka n'a ɲɛɲini. I kɔni tɛna fɔ ko mɔgɔ de tun don. Jɔn wɛrɛ bɛ k'a ye sare ni mɔgɔ lankolon in kɔ? Ayi, a ka ɲi. Ne yɛrɛ sen nɔgɔyara. Sare ma nin kɛ ne la dɛ. A y'a k'a yɛrɛ de la. I b'i boli ka taa fɛn dɔ ta. Walayi Kadi, i b'i den ka t'o dɔ bila yen. E y'o dɔn, nka i bolila dɛ n balimakɛ. Ni kamanaganya bɛ ne la, cɛbakɔrɔ ka boli k'a furumuso to kungo kɔnɔ. Kadi, ne ko i t'i ka jagɛlɛyamugu dɔɔni di yan de wa? N b'o dɔ d'i ma n'i tora ka n ka n donfiniw don. I t'i donfini don, i b'i bɔfini de don. O t'a ye n y'i sen digi digi. Hali ne tun ma ne sen digi. Sare. Kadi. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. A b'a kan. Dɔɔni. Kadi, na ne ka mabɔ i la ka kun i fɛ. Sisan i kɛra siran fɛn ye koyi. Walayi Sare kɔni, n bɛ yafa deli i fɛ ko i ka yafa n ma. Nin tɛ foyi ye. Ne ye aw faamu koyi, nka aw de ma ne faamu. I cɛ malankolon in dun? A tun bɛ munumunu salon na yan da la dɛ. Ayiwa baasi tɛ. N'a nana. Saya yɛrɛ man di n ye. Baasi foyi foyi tɛ. N bɔra k'i ɲininkali kɛ sisan. Awɔ. Aw bɛ yen. N bɛ Ala tanu. I bɛ yafa n ma dɛ. Ɲɔgɔn faamubaliya o de bɛ maninfinya gɛlɛya. O don e n'a man se ka ɲɔgɔn faamu, o de nana ni kow ye. I bɛ yafa n ma. Seyidu, Ala ka yafa n bɛɛ lajɛlen ma. Nka ne yɛrɛ fana bɛ yafa ɲini i fɛ. N y'i ja tigɛli min kɛ o don o, n tun bɛ kulonkɛ de la. Kadi, aw bɛɛ lajɛlen ka yafa n ma. Walahi an yafara. An yafara. Sinon Kadi. N'i ye cɛ ye ka na, wariden, a m'i ja. Ɔhɔ, wa i muso bɛ n bolo. I bɛ sɔn ka n'a kɛ dɛ. E ma se ka baliku tɔn da fo musobakɔrɔ. Ni n bɛ sɔn, ni n tɛ sɔn, e bɛ n'o ye sa. Hali i ka tafe siri. N'i ma na, n b'i ka muso cɛ ka taa n'a ye. Manamana mɔgɔ bilalen ninnu. Nka Seyidu, e ni ne bɛ ɲɔgɔn na dɛ. N kalela Ala la, n'an ye ɲɔgɔn ye forotaga sira la, n b'i ci f'i ka bo kɛ kulusi la i n'a fɔ denyɛrɛnin fitinin. I b'a dɔn dɛ, i bɛ k'o cili min fɔ dɛ. Sare! A taara de koyi. Bi tɛ ɲɛ sɔrɔ dɛ. Tɛgɛ in ɲɛna koyi. Ni nin bɛ k'a bɛɛ la, nin tɛ Sare ta ye, a tɔ ye Sɛkinɛ ta ye. I bɛ min yir'o la, i b'a sen fila cɛ. Kana hinɛ o la dɛ. Kadi, a tun kɛlen don k'e bolo minɛ waati min, o ma diya ne ye dɛ. I tɛ manamanakan fɔ dabila. A ye ne tɛgɛ minɛ, ne ma n tɛgɛ puruti ka bɔ a la. Ni ne tun b'a fɔ k'e k'i bolo bɔ a bolo, e tun bɛ fɛ k'i bolo to a bolo de. I ye min kalan, n b'a yir'i la yan sisan dɛ. I tulo bɛ n na. E tɛ ka ne faamu. Cɛbakɔrɔ jitɔ in, e y'a da ɲɛ kan, mun na i m'i jɔ? Han? Siɲɛ wɛrɛ n bɛ n jɔ. I ka jagɛlɛyamugu in, to i k'a dɔɔni dɔɔni. N'i ka to ka n ka tafe complet don. Bi ɲɛ sira sɔrɔ fasa ye. Sani i k'a fɔ ne bɛna min kɛ yan o tuma e nana fali de sɔrɔ yan wa? Ne bɛna min kɛ yan i ka foyi t'o la, i y'a faamuya wa? N'i y'a ye a bɔnna dɛ, a sigira a kan de. N bɛna dancɛ de bɔ. Ne ni maa kelen tɛ bila ɲɔgɔn na yuruguyurugu ko la dugukolo nɔfɛla la. Nin y'o bannen pewu pewu. Nin tun tɛ yan dɛ. Nin tun bɛ yan de. Hey, muso. I tɛ ko k'i to, ko to ko k'i to. Yɔrɔ i ka ko man di. Ne bɛ kɛ musokisɛ ye. N'an ka dancɛ bɔ, i k'a ta ka bɔ yen. I b'a dɔn n ye cɛ min ye sisan. Dugutigi ye sira di an ma cogo min na, i ka dugukolo dir'i ma position min na, an ta dir'a ma ten tɔ. A lajɛ gabakuru nɔ tɛ nin ye wa? Nin gabakuru nɔ ye wa? Nin bilala yan nɔ de. Ne ko mun ye kɛ kalabanci ye dɛ? Ne ye muso kalabanci ye diɲɛ fan o fan, a tigilamɔgɔ ka ko bɛɛ lajɛlen de ɲagamina. Wa k'i to nin na, i tɛ kɛ den ɲɛnama foyi ye dugu in kɔnɔ yan. I cɛ ka ko man di, sabali. N'i ka sabali, n'i bɛ kɛ muso ye, k'i dafalen don i ka taafe bolo la, n'a da yan i k'a ta ka bɔ yen. N'i ma bo tila i la i ka tigɛ n na. A dalen filɛ, n'a ta. Ne ye musokisɛ ye, kɔrɔbɔli don wa? E ka ne bugɔ dɔrɔn, n'o ko b'i kɔnɔ, ne tɛ diɲɛ jɔ i la yan sisan, n bugɔ. Ne tɛ bugɔ koyi. N'i ye nafigi den bugɔ, walahi a b'i yira diɲɛ na. Ne t'i bugɔ. Kilisi min kɛra n tɛgɛ la sisan, n mana gabakuru in ta k'a da a ta k'a da yan. N'i y'a ta ka bɔ yen, n'i ma kɛ jakumamuso ye sisan sisan sisan, i ka kuma tu ɲɛmɔgɔden taatɔ filɛ. Ne E bɛ fɛ ka mun kɛ? Kɔrɔbɔli ko la wa? Kɔrɔbɔli ko la wa? I ko mun t'a fɛ ka kojugu k'i la, o de y'a to i y'a ta fɛn ma k'i la koyi. I y'a faamuya wa? Wuli ka bɔ yan, wuli ka bɔ yan, n tɛ kɛlɛ fɛ. Sare, ne tɛ wuli bi, ne tɛ wuli sini. E tɛ wuli, e tɛ wuli. N k'i ka wuli ka bɔ yan. N ko n tɛ wuli. Maa tɛ yan koyi, maa kelen tɛ yan. N'i ma wuli, n'i ma wuli, n'i ye ko o ko k'i la, i y'a san. Ne kulekan bɛ dugu minɛ de. E yɛrɛ ye muso ye wa? Musow fɔra, e fɔra, musolankolon, muso kirikɛra, tu n tigɛr'i la. Walayi n'a fɔra musow ka bɔ, ni e bɔra k'i jɔ, o ye musoya tiɲɛnen ye pewu pewu. I tɛ se foyi la k'i kɛ kamelekɔrɔw kan, ka mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ. Ne y'o de fɔ o. Ni muso barikalenw bɛ jɔ yɔrɔ min, ni e jɔra yen, ni e jɔra yen nɔ, i sen fila bɛ kari ka bɔ yen. Ee, jakumani da bɛɛ ye si. I ko cogo di? Kana di Ala kun, wuli ka taa, wuli. N tɛ taa. I tɛ taa. E ma na ne sɔrɔ yan wa? An bɛɛ dama ka kan yɔrɔ in na, n tɛ taa. N'i tɛ ko dɔn, n'i tɛ ko dɔn, mana nin ciko naani k'i tɔgɔ don a la, n'i ma sa yan sisan sisan, i ka fɔmatu ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ. Tu, i yɛrɛ tɔgɔ dɛ. Ne ye muso ye k'i tɔgɔ fɔ kɛ. N'i ye muso ye tɔgɔ fɔ. Fugariden. Wuli ka bɔ yan. N'i ka wuli ka bɔ yan. Jamaw! Ala! A bɛna bin n kan! Ayi, a ka ɲi, a ka ɲi, a ka ɲi. Aw ka dancɛ, n tɛ se yan ma bilen, nka n b'a ɲini i fɛ, a k'i fa n'i ba kama ta ka bɔ yan. Kana na se ko ma sa. I ma i si o la o. Ne ye den ye, e ka maga nin na yan nɔ. Ne t'a fɔ n cɛ ye. Ayi, ne mɛnna mɔgɔ ye. Jɔnni, fugariden, i ni cɛ bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Ala yɛrɛ y'a dɔn ka nin ni nin cɛ bataraden bɛn. Zeyidu, a muso, dugu in kɔnɔ yan, ninnu ɲɔgɔnna maalankolon foyi tɛ yan nɔ. Nka a b'aw ka ko la. Ni ne ma taa aw fila dɔ la kelen bon, aw ka famatu ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ. T'i cɛ wele, i cɛ bɛ n'an sɔrɔ yan, dangaden. Mun kɛra? Han? Sare. K'a kɛra cogo di? Sare. Sare ye mun kɛ? Kɔkɛ. A bila i kunna ko dugukolo t'an bolo tuguni. Dugukolo tɛ yen. E kɔni ye ko 12. E ni Sare tɔgɔla kuma de bɛ don da in fɛ yan. K'a fɔ k'e ɲɛbɔlen tɛ Sare fɛ bali ne la o. Manamanakan fɔ nege tɛ n na dɛ. N'i y'a ye ne ye yan sisan sisan, Ala barika la. Kungo kɔnɔna in na, Sare tun bɛ na ne faga. I ko cogo di? Kɔrɔ a ma maga i la kɔni. Han? N sen bɛ ka n dimi. Yɔrɔ jumɛn? Ɔ, jɔ n ka salo. Bisimilayi. Sare ye kojugu kɛ nin ye dɛ. Ɔ, i jɔ, i fana yɛrɛ kolo k'i yɛrɛ la sa. I t'i yɛrɛ kɛ den ɲɛnama ye wa? I bisa ni kuma tɛ, a tɛ dege a kɔrɔ. A kɛra cogo di? Ne sen dimi ka ɲi ta. Dimi taara. Ɔhɔn. E ni n b'i faga, kana to a da ka jɔ i la dɔrɔn. Yɔrɔ ne kan di i ka ko kulonkɛ damatɛmɛ ninnu na, i ni mɔgɔ tɛ ne ye koyi, i tulo bɛ n na wa? Mafiman den o, e n'o kun jɔlen don o don, aw kun bɛ mun kuma la? Ala. An jɔlen don. N ko manamanakan fɔ nege tɛ n na dɛ. I tɛ n jaabi. E n'o kun jɔla aw tun bɛ mun kuma la? Ee Jandi yɛrɛ wolo ko ne k'a lajɛ ka n ka nɔgɔ siɲɛ dɔɔni d'a ma. A tun bɛ k'o kuma de fɔ ne ɲɛna. Ɔ mun b'aw jɔ kare kun na k'o fɔ? A fana siran ne de ɲɛ koyi ko n'ale nana fɔ yan nɔ k'i bɛna diɲɛ jɔ a la o de la a ye ne kun bɛ bɔlɔn kunna k'a fɔ ne ɲɛna. E ta ye nakɔ ya? I b'a dɔn ko sara ye kasa tɛmɛ kɔnɔwɔrɔ kan. I y'a faamu wa? Nin tɛ lajɛ la koyi busan di yan. Wuli an ka taa. I kɔni i b'i to dakɔrɔ don dɛ i b'i to n kɔfɛ. Ni kɛlɛ cogoya ma ɲɛ i b'a sen ta i y'a mɛn. Fugariden a lajɛ ko ni kɛlɛ ma ɲɛ ko ne bɛ to a kɔfɛ. Cɛ t'a si a ka fugariya la ko fɛnkɛ in kin da la e t'i yɛrɛ dɔn i bɔ ne ɲɛ. I sigilen bɛ ka mun kɔrɔ i tɛna ka taa. N kɔnɔ n bɛ ka an ka kilisi dɔw de fara ɲɔgɔn kan. Ne yɛrɛ ka taa Sare ka yɔrɔ la. N kɔnɔ kɛ. N b'a dɔn ni dɔn ko k'a bɛ yɛlɛma ɲama kɔrɔ. Cogo di? I b'a sigi. Wara e ka bon cogo min Sare kɔni a man k'e kɛ. E yɛrɛ dun? Ne taara. Ne ko fugariya dabila sa. Ne musobakɔrɔ sanga ni wagati ne de bɛ kɛlɛ la e nɔfɛ. Ne y'a f'i ye k'i ka to k'an don finiw don. Han? Aa! Ka di e m'a faamu cɛya ye fɛɛrɛ de ye koyi. Cɛbakɔrɔ fɛɛrɛ m'a ban don o don o y'i salo salo. Sare! Sare! Naamu. Oh, a bɛ kɛ. A hakɛ to dɛ. Ni y'o yɛrɛ de bɔ sa. An bara. Sare. An bara baasi t'i la. A ba. Kɔrɔ baasi t'i la. A ba. Anw nana bɛn ni keleya. Cɛ n bila sa. Zayidu e b'i n'a fɛ. Aw ka ko fiyɛma yɔrɔ filɛ. N'aw mago bɛ min na a y'o fɔ ne ye joona n kan ka taa baara la. Sare maa min kɔni b'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka n'i fɛ yen i t'o tigi sara sɔrɔ dɛ. I t'o sɔrɔ dɛ. Ɔ m'aw lamɛn a ye dɔ di. Baasi tɛ. Sigiɲɔgɔnya la. Ala na ɲɛfɛ dɔɔni sa. Bɛn ni keleya. A ka gɛlɛn. Ani jɛɲɔgɔnya. O de bɛ sigi diya. O ye tiɲɛ. Ni maa bɛ ɲininka kungoba la lahara maa bɛ ɲininka sigiɲɔgɔn kungo la. O ye tiɲɛ. O tɛ tiɲɛ de. Tiɲɛ yɛrɛ la Zayidu sɔgɔmada in na i changera kosɛbɛ. Ni e yɛrɛ ye nin hakilina in dɔn ni e yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'an ka bɛn ko la k'o de bɛ maanifinya diya o kɔni o diyara ne yɛrɛ ye dɛ o diyara ne yɛrɛ ye. O ye tiɲɛ ye. N y'a f'i ɲɛna cogo min ni kuma min tɛ ɲɛ fɔ ko fila kɔ bɛɛ k'i hakili to i ka fɔta la. Ni dɔn ma ɲɛ k'a bɛ yɛlɛma ɲama kɔrɔ i gɛrɛ ɲama kɔrɔ la a la. Tiɲɛ yɛrɛ la Zayidu n'a sɔrɔla i kumana i muso fɛ bɛn ko in na sinon hali bi ne ni muso bɔra mankanba de la. Awɔ an bɔra mankan na bi dɛ parce que a taara ne sɔrɔ n ka yɔrɔ la a ye ko dɔw kɛ tiɲɛ na o ma diya ne ye. Ɔ ne fana dusu ye n kɛɲɛ an fɔra ɲɔgɔn kɔ nka n'a ma ɲɛ aw farala ɲɔgɔn kan ka na ne fɛ yen yan nɔ ko bɛn non ne b'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ. Aw ni ce nin diyara ne ye kojugu. Nin diyara ne ye. N b'i fana fo kosɛbɛ. I ni ce ni baraji. N ye ko min k'i la i ka yafa n ma. Wayi wayi la ilaha illallah u bɛ min? Zayidu Ala kana hɛrɛ kɛ i ni furumuso ye. Yarabi a bɛ den o den wolo Ala k'aw den bɛɛ lajɛlen kɛ fugariden. Ala k'a kɛ aw denw sen kana sefa ci. Ala k'aw sigiyɔrɔ laban Ala k'a kɛ dɔgɔtɔrɔso ye. N'o bɛ sa don min, o ka sɔrɔ maa kelen t'aw ka du kɔnɔ. Sɛgina. Naam. Hakɛ to yan dɛ. O bɛ kɛ. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. Denbaya dun? Somɔgɔw? Sɛgina. Naam. An mago tun b'i ka baja la. An bɛ fɛ ka taa jɔ a rɔ. A bɛ so kɔnɔ. A bɛ so kɔnɔ? Awɔ. Awɔ. I jɔ n ka labɔ ka d'a ma. Baasi tɛ. Ɔ a filɛ. I jɔ. Aw fila de bɛ taa wa e kelen? Ne de bɛ ka taa. Ne de bɛ ka taa. Fiɲɛ bɛrɛ tɛ n ka nɛgɛso rɔ dɛ, aw kana. Ne Sɛgɛnɛ ne de bɛ ka taa. Ne de bɛ ka taa jɔ a la. Sɛgɛnɛ ne de bɛ ka taa. N'o don a t'a ka ɲi n k'a bila yen. Ne ma kangari de ni cɛw bɛ kuma na k'i ka i gɛrɛ i da la. N b'i kaman kari dɛ. Awɔ a ɲɛfɔ. Sɛgɛnɛ ne de bɛ ka taa. E ko jumɛn? N b'i bolo kari i b'a faamu. Ni e bɛ ka taa. Awɔ. Ɔ e ka nɛgɛso minɛ. E ka na i k'a kɔnɔ so kɔnɔ. Ko mun kɛra de? I y'i ka nɛgɛso di yan. Komi a ko bɛ taa e ka taa ne b'a kɔnɔ. Sigi sani i ka na. I t'i yɛrɛ kɛ di ɲɛnama ye. E bila ɲɔgɔn ta. An bɛ na. Ka se n'aw ɲuman ye. Abi abi abi. Aw k'a janto nɛgɛso in nɔ dɛ. Aw kana taa fiɲɛ bɛrɛ tɛ a sen nɔ. A ni ninnu kɔni tɛ maa ɲɛnamaw ye dɛ. Kana taa n ka nɛgɛso fiɲɛ na n'a ye. Sɛgɛnɛ. Naam. An de tun nana nɛgɛso minɛ. An ɲuman taara wa an hakili an ɲuman seginna. Ayi dɛ, an y'a jɔ. Aw ni nɛgɛso bolitɔ de bɔra, aw b'o ta ka don cogo di? Ne hakili la ale ye kuma in faamu koyi. Anw ɲuman taara hali n'a sɔrɔ nɛgɛso kɔni ɲuman ma segin, an kɔni ɲuman seginna. A y'i ka nɛgɛso la. A minɛ sa. I ka ɲuman. Aw kɔni ne bolo fɛn aw bolo tugun. Nin y'o bannen de pewu. E ma ɲininkali kɛ. Anw bolo dara fɛn fɛn kan siganko kelen na, a ma don o ma. Siga t'o la. Dankaden ne bolo fɛn aw bolo. Nin minɛ sa. Nin y'o dan aw kara b'aw kɔ walayi danga b'aw kɔ. Tun ne na wa ɲamɔgɔden ninnu. I ja i y'a sɔrɔ n'an y'i ka nɛgɛso. I ta ka bɔ ne da la dɛ. Kali, ne ko Kali tɛ ye wa? Aa hakɛ to dɛ. Maa dɔ i b'a dala yen sa. Ma mɔgɔ. Maa dɔ i b'a kasa o. Ɔ. Min bɛ yen a mɛnna an tun bɛ ka fɛn dɔ ɲini Ala fɛ, Ala y'o fura de nɔgɔya. O don ne ma bɔ yan ko n bɛ taa fɛlɛ la, ne ni cɛkɔrɔba dɔ de ye ɲɔgɔn ye sanuya fɛ. Cɛkɔrɔba i b'a fɔ ko maa jɛman, wa bonbosi o tun bɛ fɔ a disi la. Ne ma da la ni ne ma gansan yɛrɛ. Cɛkɔrɔba balila ka bɔ ne ye ten, n denkɛ. Ne ko n bɛ kana siran. Degun min b'e kan, degun min b'e muso kan, a sababu bɛ ne bolo. A yɛrɛ y'a bɛɛ fɔ o la sa. Ɔ ne kama n ko an ka degun tɛ dɔwɛrɛ ye den. Ɔ furu mana ja cogo o cogo, ni den t'a la, ni den t'a la, ni den t'a la, ni den t'a la, jigitigɛ don dɛ. N ko furu tɔnɔ ye den ye wa furu nisɔndiya ye den ye. A ko siramugu dɔ bɛ ne bolo wa? O yɔrɔ de la ne dara a la k'a fɔ ko jinɛ don. Ne ko n ko sira bɛ ne kun, e b'a dɔn ne ti ne bɛ taa fɛlɛbɔ ninnu na, ne bɛ sira bila n kun ka taa. Ɔ ne ye siramugu di cɛkɔrɔba ma, n b'a f'i ɲɛna, cɛkɔrɔba ko ko fɛn b'a bolo k'a b'o di ne ma. Nka fura in dili ma kɛ kungo ye ne bolo dɛ. E bɛna se ka fura in matarafa cogo min, o de bɛna kɛ kungo ye. Bari ne b'e dɔn e ye maa min ye. Ne kɔni y'a minɛ ni jigilamisɛnya ni jigilamisimisi ye. Den ko tɛ wa? Awɔ. Ne b'o matarafa. E t'a to n ka a f'i ye fɔlɔ. Awɔ. Cɛkɔrɔba ye furamugu finman de di ne ma. Furamugu in finnen mɔni mɔni. O t'a la kabako ye koyi. Ko n'i ye furamugu in k'i da kɔnɔ fo ka taa o don tile bi k'i tɛ kuma maa si fɛ. E b'a dɔn ne tɛ se ka tile yɛrɛ bi ko ne ma kuma o. Tɔnɔ fila tɛ sɔrɔ sɛfan kelen la. An dun bɛ den kɔ dɛ, an mɛnna den nɔfɛ dɛ. An ye dongo diɲɛ in dongo bɛɛ kɛ kuma la. Tile kelen k'i makun o man ka fɛn k'i la dɛ. Han? Bila ka suma tile ka jan, a bɛ min? N y'a dɔn i b'o. I ma furamugu ye? Awɔ, a di yan ten sa. I bɛ k'o to i bolo k'o fɛngɛ fɛngɛ ten. Taa di yan n k'a kɛ n da kɔnɔ. Han? Nin hakɛya ka ɲi. Nin ka ɲi. N b'a dɔn an bɛ filanin sɔrɔ. A di yan ka tɔ bila ɲɛ. Dɔnkili fɔ tɛ wulu kɛ dɛsɛ. Kulubalilakaw ni sɔgɔma. Aba. Maanifin kunnadiw ni sɔgɔma. Aba. Duwawudenw ni sɔgɔma. Nba. Kulubali. Nba. Ko kulu bin'i kan. Kulu b'i mandimi. O ye tiɲɛ. I binna kulu kan. Kulu b'i mandimi. Awɔ. I sigi. An jeliw ko ten an ka jeliya kan na. Awɔ. Ko ji ɲuman kɔni o koliji man ca. O ye tiɲɛ. Kulubali. Nba. Kɔri baasi t'i la. Nba. N ko y'o de fɔ aw ka du in kɛra bolonkɛden ni taamasiyɛn ye koyi. Bɛn ni kelenya la wa? Bɛɛ lajɛlen b'a fɔ e n'i furumuso aw bɛn bɛn aw kɛlen bɛ komi safinɛ ni kolifu. O ye tiɲɛ koyi. Jeliba, ni maa o maa n'e m'i muso kanu, hali e ka sa. Siga t'o la. Ka faso bila, ka baso bila. Maa min ye nin bɛɛ lajɛlen to yen nɔ, fa n'a ka di, fa to ka di, ka nin bɛɛ to yen ka n'i fɛ yen, i b'o sigi sara sɔrɔ. O sara ti maa bolo. O sara ti maa bolo. Ne ka hɔrɔnmuso ɲalen filɛ a na. Awɔ. Jeliba. Maa wele kun, o ka kɔrɔ ni yɛrɛ ye. Siga t'o la fiyewu. I wele kun tɛ baasi ye. Ala kan'a kɛ baasi ye. Jɛɲɔgɔnya la, e yɛrɛ bɔra k'anw ka bɛn ni kelenya fɔ sisan ko dugumɔgɔw b'a fɔ. O siratigɛ de la, sigi maa mɛn, a ka kan aw ka yɛlɛmali dɔw kɛ. O yɛlɛmaliw tɛ dɔwɛrɛ ye. Ne ni muso, an binna, an ye san caman kɛ, an ma Ala ma den nɔgɔya an ye. O kɛra. Awɔ, nin ye bɛn ye. Awɔ, bɛn don. Ko maaw bɛ ɲɛbɔ aw fɛ tan de. N'aw sigira dɔrɔn, an jɔlen n'a sigilen. I b'a ye. O den. A bɛ den sɔrɔ. Nin bɛɛ ye den muguri ye sa kɛ. Den muguri ye. Alayi, hɔrɔnmuso ɲalen. O siratigɛ de la, a y'a fɔ ne ɲɛna. I bɛ n furumuso in fo n ye yanni an ka kuma daminɛ. Jamu duman yɛrɛ. Ko Tarawele, Tarawele. Tarawele de f'i ye. Olu ye turabakasigi ye, Baki tun b'a mɔdenw don. A ko sɔgɔmada in na, ale de ye ne lasigi. Ne yɛrɛ tun siranna koyi. Lasigili ma kɛ baasi ye, ko ne k'a lajɛ ka muso filanan furu. A ko ten. Nin ye ya ye. Ko hɔrɔn kamalen bɛɛ bɛ hɔrɔn muso nin ɲini tan de. Cɛ don. Muso min bɛ se k'a fɔ i cɛ ye ko ka fɛn dɔ ɲini ka fɛn dɔ fara i kan. Kana kuma. Fɛn fɛn ka di e ye, ne bɛ nin bɛɛ de f'a ye. A bɛ ka to ka n kɔri ko n k'a f'i ye k'a fɔ ka ɲɛ. K'a faamu. Awɔ kɛ. Ayi, ne yɛrɛ bɛ k'e ka kuma faamu koyi. Ne bɛ k'a faamu. Sisan, ne ko a ma, n ka tɛ ko in bila. N'i y'o nisɔndiya ye, i ka bɔ kɔɲɔmuso ma ye. Ala, Ala k'an bɛɛ sɔn ɲɔgɔn bolo. Hɔrɔnmuso ɲuman na. Kadi, i y'a fɔ cogo min, ne b'a kɛ ten koyi. Ne b'e kɔ su. Wa ka bololakarani ninnu sigida maa bɛɛ de b'a fɔ. U b'a fɔ. Ko wa k'a bɛ jɛ maaw la tan de. U b'a fɔ nka n'i m'a to n da kɔnɔ kuma fɔ sa a ma ɲi dɛ. Jeliba a m'a bila dagirinda la koyi. Ko Mafi denmusonin. O de ka d'a ye. I y'a ye. I bɛ den sɔrɔ. Ayi golomuso kɔni bɛ ka Ala deli den sɔrɔ de. N'Ala ma se k'a nɔgɔya i ye n'i ko ko k'i ɲɔgɔnna wɛrɛ furu o ŋaniya ɲumanya yɛrɛ kama walayi i bɛ den sɔrɔ. Siga t'o la. Ne ye nin caman ye kɔɲɔmuso nalen kɔɲɔmuso garisigɛra dɔrɔn u yɛrɛ garisigɛra. Ala ka masaya. O bɛ kɛ i ka a ye kɔnɔnajɛlenya min kɛ ka e suturali min kɛ ka e nisɔndiyali min kɛ o kama yɛrɛ Ala bɛ den d'a ma. I y'a ye siga t'o la. Sisan i b'i fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i bɛ taa se Mafi somɔgɔw ma k'a yir'u la k'a fɔ k'an ye fɛn y'u fɛ yen fɛn min diyara n ye. Wa ne yɛrɛ ka fɛn tɛ dɛ n muso de ko ko k'a ɲini. Kulubali o tɛ baasi ye koyi. An y'o de fɔ an ka jeliyakan na n ko barikada ye saba de ye. Maaninfin n'i ye to dun maa ka so i b'a fɔ karimasina a barika walima n'i taara fɛn san maa fɛ yen n'i ko maa ma ko a barika n'i y'a tɛrɛmɛ i b'a fɔ karimasina a barika. O ye tiɲɛ o ye tiɲɛ. Barika barika o de y'a to misimusokɔrɔ y'a den ladon ni ka maa den ladon. Jeliba kana nin ko bila dagirinda la dɛ. Bari a yɛrɛ ko bi ni bi tɛmɛna ka sɔrɔ a kuma bɛɛ ma kɛ. Kulubali o tɛ baasi ye koyi. Dɔwɛrɛ man di nabara ye na n t'a kɔ. Anw nɛnkun n'anw dabara a baw de ka bila la. Nin bɛɛ ye nisɔndiya bonya kojugu ye wa. Kulubali. Ayi ɲama. Taa an bɛna ɲɔgɔn ye. Ayiwa baasi tɛ. N bɛ taa o ɲɛnabɔ joona. Ni Ala sɔnna n'a kɛra cogo min n bɛ n'a ɲɛf'i ye ni Ala sɔnna. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo kana bɔ i cikan kan. Foyi tɛ ciden ma ci lase kɔ. Awɔ kɛ hali ne bɛ sa foyi tɛ ciden ma ci lase kɔ. Ko jɔn? Ne b'i ka hakilina de fɔ. Jɔn hakilina? Ni ne den kɔnɔ. E m'a fɔ den ne ya? Awɔ. Den. I ɲɛ tɛ nin na? Ŋɔni b'a la. Awɔ. Filanan ko. Kana kɛ jeli ninnu u da man ɲi. Filanan ko ni n y'a mɛn i da n'i ye den ye n'i ye den ye han ne ye den ye ka filanan ko fɔ i da n b'a ci ta de. Yɛlɛ yɛlɛ yɛlɛ. A tɛ ta dɛ. A tɛ ta. Ka taa. Fɛn fɛn tɔgɔ talen ne t'a ta. N t'a ta. I t'a ta? Ayi k'a ta. Tila i ye min fɔ jeliba ye k'a ma bɔ. O de ka teli n'a bɛɛ. Yɔrɔ. Ci man gɛlɛn o. Ci la kɔseginni o ka nɔgɔn n'a bɛɛ lajɛlen ye. Taa. Nka i tun man ka fura in tu dɛ. N'i ka taa. Hali i ka sogoko filanan ni m'i faga i k'a fɔ ma tu ka na fura jugunin kɛ ne da kɔnɔ ko n ka makun e b'a dɔn pɛrɛ ne ye muso min ne da tɛ ji den yɛrɛ kana sɔrɔ yɛrɛ ne ni mɔgɔ si tɛ su tila. Mafi ni sɔgɔma. Mafi ni sɔgɔma. Jeliba. Somɔgɔw? Baasi tɛ yen. Nse. Baasi tɛ yen. Kɔri baasi tɛ yen? An bɛ Ala tanu. Nse. N y'o de fɔ n ka jeliyakan la n ko maa finman tere man jugu maa jɛman tere man jugu maa min tɛ ko to maaw ta la o de ye maaninfin tere jugu ye. Walahi n'i ye tɔrɔsi kɛ tan dɔrɔmɛ ye fiyen dɔ ka mago tɛ s'a ma sabula a ka maako mago tɛ jɔ a la ne ka yɛrɛwolo kɔri baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na Jeliba. Mafinman yɛrɛ dun dɛ. Mafinman bɔra. A bɔra wa? Awɔ. Alihamudulilayi. Yɛrɛwolo. Komi baasi tɛ n cir'i ma. K'e ci ne ma? Ayiwa dɔ di. Mɛ n cira sanfɛ ɔ sani n ka se sanfɛ sa ɔ n ko n b'a ɲɛfɔ i yɛrɛ ye. Ayiwa n y'a mɛn. Bisimila. Yɛlɛma yɛlɛma ɲɛna fɛn bɛɛ lajɛlen la ɔ takula di ban'o ma o kɛrɛ kelen sisira. O tiɲɛ. Kulubalikɛ ka ci don. Kulubalikɛ ne ka kulubalikɛ. Awɔ. Ayiwa. Ɔ komi k'aw tun ye dɔ fɔ a la ka kɔrɔ. Awɔ an caman fɔ. K'a bɛna ko in kɛ sɛbɛ ye. Yarɔ. Ne tun y'a dɔn ko nin bɛ kɛ ko ye. Dɔwɛrɛ man di nabara ye na n t'a kɔ. Ayiwa, o diyara n ye. N ko komi yanni ko ka sigi sen kelen kan, n ko n bɛ ladilikan dɔw d'i ma, i k'i dege olu la. I n'a fɔ kɛlɛ kɛcogoya, ani kuma ɲɛfɔ, ani boli. Walayi jeliba, jeliba. Kilisi min daminɛ ye ku kɔrɔta ye. Ne bɛ se ninnu bɛɛ la ka ban koyi. I bɛ se o la? Ne bɛ se olu bɛɛ la ka ban. Ayiwa baasi tɛ. Nin bɛ se o la? Ne bɛ ninnu da bɛɛ kalama. Maa bɛ ninnu da ɲɛ wa? Ne yɛrɛ ni n ka bolokuru bɛ. Nin ye bolokuru kumaba ye. Ayi, a tɛ tɛmɛ nin kan. Wa n dabara ni fila bɛ n kun. Ala. Hɔrɔnmuso ɲalen. N kun siga bɛ min na, o banna pewu. O siga ka bɔ e la fiyewu. Fo n'a kɛra bolisen ye sa kɛ. N'o tɛ ɲɛ b'i la cogo min na nin ye kɔni. Walayi jeliba kana jɔrɔ. Ayiwa baasi tɛ. Nka ko in bɛ yɔrɔ min na dɛ, ne tɛ n yɛrɛ bolo, ne tɛ n yɛrɛ ta ye. Ni ne somɔgɔw y'a bila yɔrɔ min na, ne yɛrɛ bɛ. N b'a dɔn i somɔgɔw tɛ ban o. Yɛrɛwolo, n bɛ taa sanfɛ. N'a kɛra cogo min, an bɛ jɛ k'a di Ala ma. O diya n ye jeliba. Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Amina yarabi. Nin diyara ne ye bi sa. Ne ka kulubali kɛ. Kadini. Kadiba. Kɔnɔ mɛn don y'i bolo. Kadiba. Kadini. Kadini. Kadiba. Kɔnɔ jumɛn ye dun minɛ i bo kan? Baasi tɛ. Bɛɛ lajɛlen bɛn n'a ka nin dugu in kɔnɔ yan. K'e dennin nin, k'i ɲɛbolo faralen don, k'i ma mara. Dugu in dun kɔnɔ yan, maa si ma deli ka ne ye cucucu la u ka cɛ nɔfɛ. Nka n ɲɛ b'a la, e bɔlen don maa molibali fɛ. Ne tɛ cɛ foyi dɔn dugu in kɔnɔ yan ni Zayidu tɛ. Kadiba, i tɛna ka tiɲɛ f'i ɲɛna. Cɛ ye samasogo de ye, ni min ka bon da jara, o bɛ taa n'a ye. Kadiba. Kadini. Kadiba. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko ne de ye Zayidu cɛ ka na buguri cɛ. Maa lasɔminen, o ye jinɛ ye. Ne ta kun ye ka kangari da i ye de. E ka bagabagali tɛ se ka foyi kɛ ne na. Wulu ka wo ci kɛ, han, o tɛ sugu bali ka jɔ koyi. E tɛ se ka foyi kɛ kulubali ko in na. Kadiba. Ne kun nana ka n'o de f'i ye, nka i tɛ tigɛ ko la o. Kulubali ko in tɛ, f'i ka don. Ala. N tɛ taa, n tɛ siran, n tɛ taa, n tɛ maa ci. Yɔrɔ dɛ. Kulubali ko in tɛ, n kun b'a kɔrɔ bi, n kun b'a kɔrɔ ci la. Siga t'o la. Kadiba, i ka foli in diyara n ye han. Komi kulubali fo, k'a ɲɛna. N kɔrɔ Musa. I yɛrɛ ye kɔrɔfɔ mɛn dɛ. N'o ye Zayidu ni Kadi ka ko ye. N ye dɔ mɛn nɔ. Ne kɔni hakilina na, Zayidu n'a musonin bɛnnen don a la. A fɔ an kun tɛna furu wɛrɛ ɲini Kadi la. O tɛna fisaya ni Zayidu ta in ye. Bajɛ ko ten wa? O tɛ baasi ye. Ne kɔni b'a dɔn. Furu ye latigɛ ye. I denmuso mana ɲɛ cogo o cogo, a mana kɛ fɛn o fɛn ye ni den kɔni tɛ furu la wa aa e ko fu t'i bolo muso danbe ye furu ye koyi tiɲɛ de don Zayidu a ka ko tɛ kala kan ten nka o y'a ni aw denmisɛnninw cɛ ye dɛ ɛɛ an minnu ye kɔrɔmaɲɔgɔn ye dugu kɔnɔ a tile kelen ka ko foyi ma se anw ma. O bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ nka an fana denmuso in ka d'an ye koyi maa man ka kala ye k'i ɲɛ turu a la dɛ ne bɛ Zayidu dɔn dugu in kɔnɔ Zayidu ye mɔgɔ min ye. N y'i ka kuma faamu nka e kɔni b'a dɔn Zayidu ni Kadi bɛnnen bɛ cogo min n'i ye Zayidu bɔlen ye denko don sabula cɛbakɔrɔ mana kɛ cogo o cogo f'i ka si to i kɔ o de la o sera an ma ne dun b'a dɔn ni an banna ka den di ne kɔni b'a dɔn ne ta tɛ den ye sabu e de ye den dibaa ye n'i banna ka den di a bɛna kɛ furukufuruku ye kabila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o tuma na n b'i bilasira a to den ka taa furu in na. N m'i sɔsɔ nka e bɛ ka Kadi ni Zayidu ka bɛn mun fɔ ne tɛ se k'o jate bɛn fɔlɔ sabula Kadi ma furu a ma fɔlɔ fɛn fɛn ka di Kadi ye nin waati in na a kariyalen don k'o bɛɛ lajɛlen k'a ye wa a b'i muɲu a kɔrɔ. E ɲɛ t'a n'a muso fɔlɔ la wa cɛ dɔw yɛrɛ de bɛ nin cogo la koyi i ɲɛ b'a la ani muso fɔlɔ in u t'i bɛn u t'i fara foyi wa o yɛrɛ de furu ka di koyi n bɛ min f'i ye a to i den ka taa nin furu la. Baasi tɛ n yɛrɛ bɛ tila ka se Zayidu ma. Ko to n ta la dɛ n dɔgɔ i bɛ se ka taa. Denmisɛn hakili b'e la o n dɔgɔ a kɔni tɛ denmuso mana ɲɛ cogo o cogo hali n'a kɛra jinɛ ye n'a ma furu fu don. N den. Naamu. N hakili la Bajɛ y'i sigi ka kuma ye. Awɔ. Ni Bajɛ y'i don furu min na o de y'i furu yɔrɔ ye nka a tɛ ɲa fo n fana ka n ka ladilikan kɛ. I taatɔ filɛ Zayidu ka furu la ɔ i taara k'a n'a muso sɔrɔ cogo min na n kɔni b'a dɔn e de bɛna ko saba n'a ye ɔ maa sɛbajɛ n b'a dɔn hali ni kelen t'a kun fɛ a taama man di dɛ ni i taara ka mɔgɔ sɔrɔ cogo min na n'i ko ko fo i k'u bɔ ten e tilegan n'a ba a kɛ man di dɛ ɔ ni ba dun ye suruku ka se kɛ babo kɔnɔ aa i na wɔrɛ dɔgɔya batɔ rɔ dɛ i y'a faamu n'i taara i n'u ko a finen don i yɛrɛ k'a fɔ a finen n'u ko a jɛn bɛ i yɛrɛ k'a fɔ a jɛn bɛ o de bɛ sigi diya a ye ɲɔgɔn ŋɛɲɛ ko i wele kun y'o ye. N y'a faamu ba. Ba ne yɛrɛ kalan caman sɔrɔ sa koyi. N ye ko caman ye wa n ye ko caman kɛ. Ninnu ka ko caman tun bɛ k'an ɲɛna denmisɛnninya la o. Nka ni Ala y'a latigɛ Zayidu n'a ka ko bɛɛ k'ale bɛna kɛ ne cɛ ye ne bɛ furu a ma n'Ala sɔnna ma ni n taara n b'a k'i ka fɔta ye n hakili to i ka fɔta la kosɛbɛ n'u ko k'a finen don n b'a fɔ k'a bɛ kiri o n'u ko k'a jɛlen don fɔ k'a bɛ piya. O yɛrɛ de ye furumusoya ye. Ba wa i ta kunba fɛnɛ kun wɛrɛ b'a la i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Zayidu a ma si kɛ. Awɔ den t'u bolo. Den t'u bolo i ta kun ayiwa muso kɔni furukun tiɲɛ da o furu ye latigɛ nka muso furukunba denko b'a rɔ dɛ. Ba kana jɔrɔ ne bɛ den di Zayidu ma. N'Ala sɔnna ɔ n bɛ dugawu k'a ye Ala ka den k'aw tiɲɛ ye. Amina yɛrɛ. I b'i janto i kɔrɔmuso la. N'Ala sɔnna. I don i buramuso fɛnɛ bɛ yen. Awɔ. Awɔ i b'i buramuso bonya sabu i cɛ fa o y'i fa ye i cɛ ba o y'i ba ye. Nka baya min don n b'a f'i ye ba yɛrɛ tɛ sabu i buramuso de don maa ba bɛ se ka ko dɔ k'i la n'i buramuso y'a k'i la a bɛ fɔ ko a ka jugu waliden ma o la i kana to i ka don i buramuso gasi la kosɛbɛ. Ba kana jɔrɔ. Awɔ. N'Ala sɔnna n b'a k'i ta ye ba. Awɔ o de don. O diyara n ye ba. Ne bɛ taa fɔlɔ. I bɛ se ka taa. Seydou. Ah eh Bajɛ. Ne yɛrɛ jigi kelen don kelen don k'an to na bila. Kɔrɔ baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. Denbaya dun? Nba. Kɔrɔ baasi tɛ? Baasi foyi tɛ. A ka di kɔni. N nan bɛ e yɛrɛ de kama. Ne? Awɔ. Baasi tɛ. Zayidu. E mɔgɔ min ka jaba ji ma ja, e ka t'i jɔ k'e bɛ bɔ muso filanan nɔfɛ. Ka bɔ i ka so i nana kuma fɛ wa i nana dɔgɔya de? Ayi, ne ma n'i dɔgɔya dɛ, n nana tiɲɛ de f'i ye. E ma tɛ muso kelen kɔrɔ k'e bɛna fila ta, n tɛ kabako dan ye. N burankɛ. I burankɛ wa? Kana fɔ n ma k'i burankɛ dɛ, i burankɛ tɛ n ye. Baasi tɛ Bajɛ. Ne ko ne b'e ɲininka o, n'i ye muso furu i b'a da i kun ka yaala n'a ye i b'a fɔ o donni de wa? Kana na n dɔgɔya dɛ, n'o tɛ n bɛ fɛn yir'i la sisan mun ka jan ni jɔ ye de. Baasi tɛ. N y'a dɔn i nalen don a denmuso ka furuko la, o tɛ sa wa? Awɔ. Kadi. E bɛna mun kɛ? Kadi. E bɛ fɛ ka mun de kɛ tan? N'i ma ɲɛ k'i nana sɛbɛ kuma la, maa kelen seere ta ma ɲi dɛ, a to n ka seere ɲini yɛrɛ la. Na. A bɛ se k'i ka kuma kɛ sisan. A nakun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi. A nana de u denmuso ka furuko la, ko ko bɛ ne bolo ɲɛ jumɛn kan. Jɔn y'o f'i ye? E ye mun kɛ k'a jaabi? Ne kɔni ye min kɛ k'a jaabi. I ye jaabi ye sa o. I ye jaabi ye sa. Ne ko a ma mɔ hali bi wa? E bɛ mun na ga kɔnɔ yen? N kunkolo bɛ ka n dimi bi o. I t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. N kunkolo bɛ ka n dimi ka n'i pɛrɛn n kunna dɛ. N ma pɛrɛn i kunna sa. Taa lajɛ. Taa lajɛ ka bɔ. E tɛ tigɛ ko la o. Furuko kuma in. Han? N k'a mɛn i da kɔnɔ. N b'i faga da yiri la. Kadi ne ye nin kelen de k'e la k'an muɲu e ka ko bɛɛ kɔrɔ yanni e ka na ne fɛ yen. Ne bɛ muɲu sa yanni nin fana ka don o tɛ sa wa? Mɔgɔ yɛrɛ ma tila ka ɲamaɲamaw jigin n ɲɛ. Kadi. E Kadi. Ne. E ka suma ma mɔ de. A mɔna, i ta bɛ kɛrɛfɛ. Kadi nɛ. Sigilan tɛ kɛ nɛ. Kadi, yɔrɔ ni laloma ye a bolo fununen ye dɔrɔn a bɛ k'a kɔnɔ k'a bɛ ka bonya de. Na cogo di tan? E cɛ bɛ muso kura furu la, e b'o kalama de. Ne b'a kalama ye. E b'o kalama? Ma. A nana a ka cɛlasigi la, ne yɛrɛ bɛ n ka cɛlasigi la. Walima an bɛ ka si ɲɔgɔn kan de. Subahanallahi. O fana ye mun kuma tugun ye Kadi? Ma. N'a kɔni bɛ ka na a ka cɛlasigi la kɔni, ne kɔni ka dumuni kɛ k'an fa dɔrɔn. O dɔrɔn de ka gɛlɛn ne ma. Kadi. Han? Ne bolo n k'i t'a kalama de. N'i b'a kalama ka ban a banna. T'i ka baara la. N bɛna i ka dumuni sigilen bɛ yen. Subahanallahi. A laloma fɛ sigi ka gɛlɛn koyi. Nin fana ye buramuso de ye ne bolo tuguni. Muso tɔw bɛ ɲɔgɔn faa ko min na n'o ye e kɔnta ko ye ko dumuni ko. Kabako. N'i ma sa i bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ na. Hɔrɔnmuso ɲalen ni tile. Yɛrɛden naani ani waliden naani. Ani tilema. Nse. Awa. Jeliba don. Jeliba. Somɔgɔw? Baasi tɛ. I y'a kɛnɛ? Baasi tɛ. Nse. Baasi tɛ. A ka di kɔni? A ka di. Bamananw ka kɔrɔfɔ don ko kuma min bɛ maa senna teliya o b'i dala teliya. Ma Malakaw ka ci don. K'u bɛ fɛ ka muso bila ka na kalan na cɛla la. Awɔ. Ko kana kuma ɲɛf'i ye. Kosɛbɛ. A diyara n ye yɛrɛ de. U ye don jumɛn de fɔ? U ko nin kalo in alamisa. Alamisa nata in. Nin dɔgɔ kalo min bɛ ka na jɔ nin ye. Ou bien nin kalo yɛrɛ? An bɛ kalo min na nin ye. Ni alamisa. Alamisa nata yɛrɛ de don. An kɔrɔ? Ayiwa. Baasi ma foyi t'a la. O ka kɛ. N'Ala sɔnna a ma. An b'a labɛn k'u makɔnɔ. Baasi tɛ. Inshallah. N b'a dɔn i tɛ maa ko gɛlɛntigi ye. I y'o y'i baw de la. Ma n bɛ sira ɲini fɔlɔ. N'Ala sɔnna jeliba Ala k'o kɛ. Ala ka hɛrɛ faamu. K'an bɛn o. Awɔ n'Ala sɔnna an b'u makɔnɔ i bɛ ci lase. Awɔ Ala ka se ni i ɲuman ye. Nse.